me o ali fasafle dagandigi tanufle jonyon digi ga barufle ami ali wele daramani denge wele adama denge wele sumaila de wele badara aliyu sangare jomeni nagano jabeni lagununga ali sangare minni wele ali mana do wajulu kenega jama baby gre soroda si ubi gre janara mu baby gre ngere sila me jama baby gre badara aliyu sangare kakeni mauludun nabawi samba flamoga ani nani nyanamaya bara konnai dina demento ansaru ka karamogo ba Said Sheikh Sherifa Usman Badan Aidra aya bolonya sin cheba do mamunye Badra Aliou Sangare ka ke cide yin kataga alata lasi ni subayi kono kasila dugu makolo sanfɛ yaro Aidra mogo be kodonela wallahi no te kasela ni bamago ibora isira Aidra be bamago ya shuina wallahi tagla ka angenga bo bamago akerefe kwanga naya mogo be kodo de o mogo be mine ijija o kasoro ami Aidra wallahi ka kombara unye aka kalande ñu bla o flan debela sani kramo ko si anda ala fu ala barkada ninga ala wal mondo ala mi sonaka anzigini ken sanuma inga bishina ami ala fu ala mi sonaka bishina yira nini aw bela jelela kasoro banate ana ame ala fu ala min sɔnna ka karamɔgɔ ba don anw kaselakaw garisɛgɛ la bisu in na an bɛ ala fu n'o ye bahawa den ani badaramani den mori ka dali cɛ mori jugu ka jakuma wara Sheikh Ali Badara Sangare an b'a fɔ nin kɛnɛ kan ka barikada ka waliɲuman dɔn ka kasela dugutigi ni a alimami bɛɛ fo ni musokuntigiw ani jeunesse ka bɛɛ fo ka bɛɛ waliɲuman dɔn o kɔfɛ mɔgɔ mɔgɔ bɔra yɔrɔ wɛrɛ la ka an magɛ nin kɛnɛ in ka kasela a bisu in na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya na banikɔkaw min bɛ nin kɛnɛ in kan an b'u fo k'u barikada k'u waliɲuman dɔn k'a fɔ bisu in na silamɛw an ka lamɛnli kɛ bisu ye su min ɲɔgɔn fila tɛ sɔrɔ san kelen kɔnɔ bisu ye bonya min bɛ su in na la a tɛ su wɛrɛ la sabula an bɛɛ bɛ ka balo kɛ yɔrɔ jumɛn na o ye diɲɛlatigɛ ɲɛ yan wallahi diɲɛ in nara fɛn min kanu kama o bangeni an b'o de kɛnɛ ka bi su in na ni su si tɛ kelen ye o la n bɛ ala fo ka ala barikada ka silamɛ jamakulu fo mɔgɔ o mɔgɔ bɔra yɔrɔ o yɔrɔ ka na nin kɛnɛ in kan i k'a dɔn k'a fɔ i mana kɛnɛ lankolon kan i k'a dɔn k'a fɔ i nana kɛnɛ kan kɛnɛ min ye sɛbɛ kɛnɛ ye kɛnɛ min ye silamɛya ɲɛtaa dɛmɛli kɛnɛ ye kɛnɛ min ye silamɛya kɔrɔtali kɛnɛ ye o de ye alakiraba Muhamadu Mustafa ka bangeni ye an bɛ o kɛnɛ ka bi su in na ni ala sɔnna ngo Aidra ngunu mana ni kuranɛ ye yani kuranɛ deku la ɲani na tɔɔrɔ la an karamɔgɔ bɛ ka taa cogo min na Aidra tala ten ne mais bi Aidra ye forokiya biri an bɛɛ dala ani tɔɔrɔ cɛ ni karamɔgɔ in de ko Aidra ne bɛ bɔ i ka forokiya kɔrɔ i bɛ ka jɔ ni tɔɔrɔ min cɛ fo ne k'i ka tɔɔrɔ ɲɔgɔnna kɛ k'i wale ɲuman dɔn n'o ye k'i wale ɲuman dɔn n'o ye i ye tɔɔrɔ min kɛ bari Aidra mani ye ŋaniya kɔnɔ tɔɔrɔ sugu dɔ la a bɛ miiri a ka kɔrɔlen na a b'a dɔn ko nin cɛ bɛ fɛ ne ka lafiya de ni tɛ Aidra dan tɛ karamɔgɔw la koyi ni kuranɛ bonya cɛ a ka karamɔgɔ ninnu ko tɛ yan Aidra dan t'u la ayi ala e ma faamu o nin setigiya in ko tɛ yan a bɛ ban o gorobinɛya in ko tɛ wa a bɛ ban diɲɛ jɔyɔrɔ in ko tɛ wa a bɛ ban a tɔ bɛ to mun ye de ala kelen pe don wahidu ala kelen pe an karamɔgɔ a ko ni ala bɛ ka nisɔndiya ni ale ni ala bɛ ka nisɔndiya ni ale ka ban ni kira bɛ ka nisɔndiya ni ale ka ban ni karamɔgɔ Aidra bɛ ka nisɔndiya ni ale ka ban ale mago tɛ danfɛn wɛrɛ la o kɔfɛ o la ala sɔnna k'o karamɔgɔ di aw ma ne bɛ fɛ an ka sabati nin kan an ka a paratigi an karamɔgɔ bɛ k'a kɛ cogo min na pour que an yɛrɛ fana ka se ka kɛ tan an ka sigidaw la bɔ i ka yɔrɔ la ka n'i sigi k'e nana wajuli lamɛn ka taa ye minnu yɛrɛ mago tɛ wajuli la ka taa jogo n'olu jogo ka kelen ye nakun t'i la o tuma an k'a dɔn sigi in kun ye jogo ko de ye an k'an jogo yɛlɛma an bɛɛ k'an hakili to an jogo la
n'i y'a dɔn ko a ka ɲi dɔ fara a kan n'a ma ɲɛ an k'a derece parce que sigi kun ye jogo ko de ka n'a fɔ k'i bɔ i ka yɔrɔ la ka n'i sigi ka wuli ten e ma wuli ni foyi ye i nali nafa bɛ dɔgɔya o waati min b'an bolo o dɔgɔyara ne ye salifɛnw bɛ ka bɔ Joyila komini la Foga. Dugutigi ka ciden ka bisimilalikanw kɔfɛ mɔgɔ camanba de tun bɛ kɛnɛ in kan minnu y'u ka nisɔndiya kan lase. N'a fɔra ko dugutigi ka ciden ka wuli dakunɛ kelen b'an bolo wajibi don an k'o fana fɔ fɛn fɛn bi yan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye mun yɛrɛ ma se yan n'u ŋaniya bi an b'u fo ka daminɛ an ka karamɔgɔw la yɔrɔ janmɔgɔ fara yɔrɔ surunamɔgɔ kan an balima mun bɛ yan foli kɛrɛnkɛrɛnlen o bɛ di Banikɔkaw ma munna n y'o fɔ Banikɔkaw de ye nin ko in kɛ u kungo ye ka kɔn Kasalakaw ɲɛ a bɛna fɔ u y'a yira n na k'a fɔ hali olu t'a labila mɔgɔ ye n'a wulila su u b'a kɔ n'a wulila tile u b'a kɔ u y'o yira n na nin kɛnɛ in kan yan Banikɔka mun bɛ yan kɔnteli t'a ban ka fara karamɔgɔw kan ka fara denmisɛnninw kan u bɛɛ bɛ kɛnɛ kan jama ka yafa ma mɔgɔ fɛn fɛn sera yan an bɛ segin tuguni k'o fo karamɔgɔ bɛna wajibi mun kɛ ala ka to an ka ɲɔgɔn sɔrɔ alijinɛ na hali an kɔni bi deli dakuni min bɛ yen i k'a tɔni teliya walasa i ka fara Kasela jamakulu kan walasa i ka Kaselakaw tigɛ minɛ an ka don ɲɔgɔn fɛ alijinɛ na o se bɛ ala ye ala k'o kɛ bi su in barika kama jama ka yafa ma wajibi ala k'a sigi hɛrɛ la ka wuli hɛrɛ la assalamu alaikum. A bɔra ka so a nana ka so ko an bɛɛ jɛ ye kelen ye an bɛɛ ŋaniya ye kelen ye wa an bɛɛ ka faamu ye kelen ye wa an bɛɛ ka taasira ye kelen ye k'a fɔ Badara ko a bisimila kabini misiri kɔnɔ nin kɛnɛ in ka kɔn an ɲɛ a bɛ wajuli kɛ yen nɔ a bɛ san damadɔ bɔ mɛ ala sɔnna ka tila ka an bonya ni nin kɛnɛ in fɛnɛ sereyali ye an bɛ Alahu Taala fo k'a barikada o kɔnɔna na o kɔfɛ an ti bɔ kuma na fɔ an ka bonyamasegi an fa n'an ka alimami n'o ye Imam Idrissa Ture an bɛ kuma na ale min tɔgɔ la an b'a ka foli fɔ kɛnɛ kan a ti yan nɔ a ŋaniya bɛ yan a ye a ka foli ci don ale de kɛra misali ɲuman ye diɲɛmaa ye an b'a ɲini Alahu Taala fɛ ala k'an kɛ a nɔfɛ tuguba ɲuman ye ala ka n'an kɛ jamana nafigi ye ala k'o kɛ kiraba n'a sodenw kama alikuranɛ bonya kama sɔli ala rasul o la ne bɛ fili ka bɔ kuma na yan k'a fɔ bɛɛ ye ko a bisimila an ka nisɔndiya alakira ko o ye bɛɛ ka ko de ye maa min b'i yɛrɛ fɛ n'i banna i yɛrɛ la i bɛ ban kira la n'i banna i yɛrɛ la i bɛ ban a tɔgɔ ye di diinɛ na n'i banna i yɛrɛ la i bɛ ban mawulidu la ala ka n'an kɛ yɛrɛkunjugu ye n bɛ fili ka da kuma na yan k'a fɔ wasalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuhu. ani nɛɛmɛ caman suru an n'a kan n'o de asabiku lil kalki nuru rahmatan lil alamina zuhuruhu n'an bɔra yen an bɛ foli ani tanu ani barikada an b'o kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛsin an karamɔgɔ la n'o ye an ka misbahu ye kalilulahi n'o ye ahmad al bashiru ye haidara a seydi sharifu usman madani haidara fɔ y'a fɔ yirimajɔ poyi dɔ b'an bolo ka da an karamɔgɔ la n'o de ye Sheki Badara Ali Sangare ɲɛnamaya sabatibaga don Haidara ka danaya kɛrɛnkɛrɛnlen don ni ala sɔnna ma an y'o poni labɛn an bɛna o da an karamɔgɔba la ni ala sɔnna nin ye po ye ka da an karamɔgɔ Sheki Badara Ali Sangare la kisi kuru nana anw ma n'o tɛ fɔɲɔjugu tun bɛ k'anw fileke falaka danaya jirisun tun bɛ ka tigɛ fɔ a furabulu bɛɛ bilen bɛ lanba hɔrɔnya bɛ jigin ɲini na maloya birifanu bɛɛ tun bɛ len bɛ lanba danbe tun bɛ ka kasi yɛrɛdɔn siraw bɛɛ bɛ ka foloko falaka ala b'a ka naamu fɔbagaw yɛrɛ ta tuɲɛ to la a bɛ foloko falaka ɲuman tun bɛ ka mɔnɛ juguma bɛ ka yɛlɛ telennenya to la a bɛ len bɛ lanba juguya y'i sɛmɛ jafoya la hɔrɔnkamalenw sɔnna faden to la ala b'a ka naamu to la a bɛ foloko falaka fadenya fanga bonyana juguya dama tɛmɛna hinɛ to la a bɛ len bɛ lanba ɲumanya ma sɔn ɲɛnako ma setigiw yɛrɛ minɛ
sendanw dɔ la u bɛ foloko falaka tɔɲɔni dama tɛmɛna taɲini fanga bonyana silamɛya to la a bɛ lenbe lanba yelenba dɔ nana poyi funankɛ dɔ nana bange min tɔgɔ ye a sheki badara ali sangari sirakɔrɔ jɛda duguden do ngolobugu ka fore na ne ka mɛ kisi yele min nana dibijugu lingi langa subagaya gundo bɔrɔtɔbaga do tilennenya sabatibaga do ne ka mɛ funankɛ min ye mɔgɔjugu foloko falaka funankɛ min ye waajulu daminɛ k'a bɛ asisan 16 ka alaba ka jɔnjɔn kɔrɔta fo a bɛ foloko falaka saamɛ jɔnkɛ ko do min ka waajulu ye morijugu kan minɛ i ko falaka n'o de ye a sheki badara ali sangare ne ka mɛ hayidara ka danaya kɛrɛnkɛrɛnnen ma min cila kana kasela mawuludu ɲɛnamaya a sheki ahamad tijani hayidara ka lasigiden ko do min cila kana kasela mawuludu ɲɛnamaya wala an bɛ foli ni walimadɔ lase baden bɛɛ lajɛlen ma ka tɛmɛ ka bɔ yen a shek badara aliyu sangare woloba bɛrɛ tɔgɔma ba awa a fana ye a ka nisɔndiya kan lase ka tamnu kɛ ni ka sin a wolofa bɛrɛ ma Aidara ye cɛ min kɛrɛnkɛrɛn Aidara ye cɛba min sugandi Aidara ye cɛba min bila ka da kasela yen nɔ a shek ali badara sangare bawa den ni badara man den Baningokaw ka tile a shek ali badara sangare anw baningokaw ka nisɔndiya ni ala ye nin cɛba in bila ka d'anw ma k'a sɔrɔ maa wɛrɛw bɛ k'a ɲini u ka dugu la olu m'a sɔrɔ anw kaselakaw minnu y'a sɔrɔ anw kan ka ala fo ka ala barikada ka ala wale ɲuman dɔn o kɔfɛ an ka bi sigi kun o ye mahuludu ye alakira sallallahu alaihi wasallam ale ka bangeni an b'o kɛnɛ ka yan nin nɔ bi ye hɛrɛ kɛnɛ bi ye bonya kɛnɛ bi ye dugawu ɲini kɛnɛ wa bi ye dugawu jaabi kɛnɛ bi an bɛ Aidara fo nin kɛnɛ kan ale min kɛra sababu ɲuman ye ka a mɔgɔ yira an na ale min kɛra sababu ɲuman ye ka alakira jogobaw yira an na a seyidi sherifu usman madan haidara ni alakira sallallahu alaihi wasallam bangena anw kan ka wuli k'an jɔ ka nisɔndiya de ko ala ye cɛba min ci ka na hɛrɛ jɔ diɲɛ bɛɛ la k'o bangena tile kun bɔra mɔrɔtɔw ka dalujugu cɛmɔri badara aliyu waraminɛ wara ka ciden wara ka taa kasela nin ye a kun bɔlen ye
a dontɔ filɛ kɛnɛ kɔnɔ Badara Aliyu Sangare Umaru Minɛ Mɔri a ye bisimila ni ka wajulu daminɛ. Rahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Rahmanirrahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. كرم الله وجهه بتاي مولده ولسا سلام أنسكر هرلا على كامل هرلا آمين. jamana Mali ala ka kisi Mali denw ala kan do dakele fɛ ala kan bɔ dakele fɛ jamana bi gɛlɛya min kɔnɔ ala ka bɔ a kɔnɔ jamana lakanabaw ala k'u lakana jamana diinɛtigiw ala k'u kɛ laadiriw ye jamana denw ala k'an bɛn an bɛ dugu min na Kasela ala ka bɛn sabati yan ala ka jidi naba cɛmanw ni musomanw ala ka hɛrɛ k'an ye an ka taaba silamɛ su ala ka saya k'u ma lafiya ye ka bɔ tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen la fariganbaatɔw ala ka kɛnɛya sabati ala kira bonya kama mawuludu yɛrɛ kama sɔli ala muhammadu ala ka yamaro a bara ci kelen-kelen namu gɛlɛya namɔrɔ ye su in na nazara kalo tile 15 saa kalo 9 saa 2024 mawludu nabawi kira bangeni sallallahu alaihi wasallam ka bɛn o kalo barikama ma arabil awalu o tile 11 ka dugu jɛ 12 la kalo min bɛ wele ko dɔnba kalo su in na an bɛ Mali jamana kɔnɔ an bɛ Kasela balontantere la ka ɲɔgɔn hakili jigin alakira la sallallahu alaihi wasallam ka ɲɔgɔn hakili jigin kira jogow la ka ɲɔgɔn hakili jigin kira ka baara la ani kira nakun su in na an b'o de kɛnɛ kan yan nin kɛnɛ ye kɛnɛba ye nin ye bonya kɛnɛ ye nin ye barika kɛnɛ ye nin ye kisi kɛnɛ ye ala yɛrɛ mago bɛ ɲɛda minnu na nin y'o ɲɛda ka kɛnɛ ye dani bɛɛ la foyi ni alakira ba man kan sallallahu alaihi wasallam kira ka fusa bɛɛ ye ala le tila dani bɛɛ la mɛ ni sigikun ma yana fo ka na ala barikada kira Muhamadu dili la a ma mɔgɔ ɲuman tɔ wɛrɛ tɛ dugukolo kan ka tɛmɛ mawuludukɛlaw kan nin ye waleɲumandɔn kɛnɛ ye nin ye barikada kɛnɛ ye fitiriwale ye kafiri ye n'i ko kira Muhamadu nana
kana an balo hɛrɛ la kana hɛrɛ k'an ye k'an bila jogo sira kan ni kira Muhamadu ma bange kira Muhamadu tɛ se k'o kɛ kira Muhamadu ka bangeni ka bɔ ni kira ka kiraya yɛrɛ ye a baara ci kelen-kelen de b'a dɔn o tuma ala barika da mawuludu ala barika da kira sɔrɔli la ala wele si t'o sanfɛ nin kɛnɛ ye kɛnɛba ye an bɛ fɔlɔ ka foli ɲɛsin an ka jamanakuntigi ma président a n'a ka gouvernement nin kɛnɛ in na yan an b'a fo k'a fɔ faamaw ye u ka kɛ laadiri ye u k'u tile faama jugu kɔ tɛ lafiya ala ye aw de kɛ faama ye bi a dɔn mali kun bɛ yen aw kun tɛ fɛn min nana n'a ye u bɛ bɔ n'an bɛɛ yan don dɔ yan'a ka bɔ n'an ye yan ala mago bɛ an ka baara kɛ laadiriya la faso ka taa ɲɛ an bɛ président fo anw ka karamɔgɔ n'an ka diinɛ n'an ka kuranɛ n'an ka kira o m'anw nege ka faama daga anw ka karamɔgɔ y'an kalan min na o de y'an ka faama barikada n'a ye ɲuman kɛ ka dugawu k'a ye ni faama yɛrɛ ye juguman kɛ an ka faama ka fili fɔ an ka dugawu k'a ye a kana faamaw daga dɛ n'i ye jamanakuntigi daga i y'i faso de daga n'i ye dugutigi daga i ye dugu daga n'i ye alimami daga i ye misiri daga wa i k'a dɔn n'i yɛrɛ woloden daga i y'i yɛrɛ daga n'i bangebaa yɛrɛ daga i y'i yɛrɛ daga daga dɔw bɛ segin i yɛrɛ ma a kana faamaw daga nka ni fanga filila a ka fili ka fɔ bonya kɔnɔ fana koyi faamaw y'a hakili dɛ nasi ye tiɲɛ ye sɛbɛn ye tiɲɛ ye nka jɔnw tɔɲɔni bi nasi ni sɛbɛn bɛɛ tiɲɛ jamana kɔnɔ yan bi mali mago bɛ dɛmɛ de la an ka fanga man kunna bi tiɲɛ don mɔgɔ ka baara bɛɛ ti ɲɛ o an ye mɔgɔw de ye mɛ ni minnu ɲɛna an kan k'o fɔ wa ni min ma ɲɛ an b'o fɔ bonya kɔnɔ bon o fɔtɔla an t'u danga dɛ an bɛ dugawu de k'u ye k'a fɔ a kɛcogo man ɲi nin y'a kɛcogo ɲuman ye jamana bɛ yɔrɔ min na bi mali fanga hali bi an ka ɲɔgɔn minɛ mali ma se jɔyɔrɔ ɲini ye fɔlɔ dɛ n'an y'an kɔkɔ disi da kobaw la an b'o gɛlɛya ta o gɛlɛya kuma fɛ an kana fɔ an bɛ ɲɛkunya ɲini ye an ka ɲɛkunya ko jɔ fɔlɔ an ka jamana yɛrɛ ɲini an y'a fɔ siɲɛ caman yanni mali y'o ka wuli ko mina kɛ faama ye mali yɛrɛ tɛ e bolo e bɛ kɛ mun faama ye an ka jamana ɲini faamaw a y'a hakili to jamanadenw na jamana kɔnɔ yan a y'a hakili to jamanadenw na jamana kɔ kan mali ko gɛlɛyara mɛ dugawu de b'a ɲɛnabɔ n'an ye ɲɔgɔn lamɛn ka ɲɔgɔn bonya a bɛɛ bɛ dilan faamaw ala k'an n'u dɛmɛ jamana ka bɔ tan an ka sɔrɔdasi minnu bɛ kɛlɛyɔrɔ la an bɛ dugawu k'u ye yan k'a ɲini ala fɛ ala ka fanga d'u ma k'u se jugu ninnu na minnu fana bina kɛlɛyɔrɔ la ala k'u dayɔrɔ nɛɛma fasoko tɛ tulonkɛ ye dɛ anw de dan bɛ yan ko mawuludu mali yɔrɔ dɔw bɛ yen mawuludu ko kuma tɛ se ka fɔ yen bi a baara ci kelen-kelen mali dugu dɔw bɛ yen sɛnɛ ma se ka kɛ yen fiyewu mali dugu dɔw wulila denbayatigiw wulila mɔgɔw sigin bɛ dugu la san 100 joli ka wuli ka b'u ka dugu kɔnɔ n'u ka minɛnw ka diɲɛ kɔ pewu terrorisme kama ka taa fara dugu wɛrɛw ka maɲumako la a dɔw bɛ bamakɔ yan a dɔw bɛ dugu caman na o tuma anw minnu bɛ yan ni tɔɔrɔ t'an kan an kana ɲinɛ dɛ olu bɛ gɛlɛya b'u kan u mago b'an ka dugawu de la wa n'u y'a ye k'a fɔ an ye dugawu k'u ye u y'a ye an y'u tɔgɔ fɔ u b'a dɔn an hakili b'u la hali n'u bɛ fɛ ka fara juguw kan k'an kɛlɛ u b'o dabila n'o tɛ mali dugu caman farala rebelle kan dɛ parce que n'i ye dɛmɛ ɲini faso fɛ n'u m'i dɛmɛ e dun cogoya dun t'i bolo o ye caman fara rébellion kan an bɛ dugawu kɛ jamana ye o kɔfɛ n'an bɔra yen an bɛ foli ɲɛsin kasela faamaw ma faamaw faama bɛ kasela yan
an b'a bɛɛ fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn ka Kasela dugutigiw fo ka Kasela alimamiw fo ka dugawu k'u bɛɛ ye ka dugawu ɲini u fɛ o ko n'an bɔra yen Kasela cɛ ni muso ka bɛɛ barikada k'a fɔ Ala ye hɛrɛ k'an ka dugu ye ni nin kuma ɲumanw fɔli ye an fɛ yan bi wa Ala yɛrɛ ye hɛrɛ kɛ e ye ni nin kuma ɲuman ninnu mɛnni ye tulo la yan bi n'o tɛ n'a kun ye Ala ja bɔgɔ tun bɛ k'i tulo la a bɛ fɔ i kɔ yan i salen kɔ nin kɛnɛba bɛ sigi yan mais Ala ma sɔn o ma dɛ Ala yɛrɛ de fani siriyara i kan ka kɛnɛ yira e la an bɛ Kasela ka bɛɛ fo n'an bɔra yen jamiya ansar dini minnu bɛ Kasela yan an ka président k'a daminɛ section président na ka na sous-section président ka na comité la an bɛ bɛɛ fo organisation ani vigile an b'o fo an ka wudu karamɔgɔ minnu bɛ yan an b'o fo u ye baara min kɛ nin ko in na yan Ala de b'a dɔn an bɛ dugawu k'u ye ka tila ka dugawu ɲini u fɛ o ko n'an bɔra yen an bɛ foli ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya Banikɔ ka bɛɛ lajɛlen ma yan an faso Doila a dugu caman bi yan bɛɛ y'u ka baara bila ka mobiliw ta ka bɔ mɔgɔlu kɛnɛ dɔw kɔrɔ ka na an dɛmɛ yan an balima dɔw bɔra Bamaɲare dɔw bɔra Bagineda dɔw bɔra Zantigila dɔw bɔra Marakakungo dɔw bɔra Doila yɛrɛ ni a maraw la ka na an kunbɛ yan nin bɛɛ kɛra Ala ɲɛda de kama k'a ɲini Ala fɛ aw minnu y'a ka baara bila an baden dɔw bɔra fɔ Mopti o bɛ kɛnɛ kan yan an bɛ dugawu k'a bɛɛ ye ka dugawu ɲini a fɛ an nana an ka kɛnɛ bonya Ala ka a yɛrɛ sago k'a ye o ko n'an mu gɛlɛya n'an bɔra yen a balimakɛ n'a denkɛ a n'a ka garibukɛ don n'o ye Badara Ali Sangare an karamɔgɔ cɛya ma nɔgɔ dɛ o de la Alakira ba satɔ ko kun rajulan Mamadu kɛ cɛ ye cɛya tɛ ko nɔgɔ ye dɛ mais n'i ko kɛ cɛ ye anw fɛ yan mɔgɔw miiri tɛ jigin foyi la kulusi don ni muso furu kɔ non cɛya ye ka ko asime a bɛɛ ka k'i la ye k'a bɛɛ ku ka sabali a kan a bɛ fɔ o ma ko cɛ sabali o ye cɛya de ye mais i k'a dɔn Seydina Ali ɲininkara ko jɔn ye cɛ ye a ko cɛ ye mɔgɔ de ye min sera a dusukolo la mais sabali mais ka n'i yɛrɛ ni bin kɛɲɛ dɛ n'o tɛ n'i ni bin da kɛɲɛ misijugu b'i dun o tuma i bɛ to ka i bɔ i jakɔrɔ k'i kun kɔrɔta k'a fɔ misi ye k'i bi yan n ye dangala ye ni bin tɛ kelen ye n'o tɛ a bɛ jigin a kɔnɔ k'a bɛɛ ye bin ye n'a m'i dun a b'a se dɛrɛ i kan nka a ye sabali amini sabali de y'an se nin kɛnɛ in kan yan wa sabali de ye silamɛya se wa sabali de ye kiraw bɛɛ se juguw la wa sabali de ye diinɛ yɛrɛ ye kuranɛ yɛrɛ ye sabali de ye Badara Ali bi yan ni Ala ka jɛn ye ka na fara aw Kaselakaw kan ka na a dɛmɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka se ka se alijinɛ ma Kasela y'an ka dugukɔrɔba ye alimami bɔra k'o fɔ sisan yanni mawuludu cɛ yan n ye wajuli caman kɛ misiri la yan juma misiri ba la nin yɔrɔ in na an ka alimami kɔrɔ alimami ba an b'a fo n'o y'an ka cɛkɔrɔba ye a y'an bonya a ka kuma ɲumanw mɛnna o kɔfɛ imam Bagayogo an b'a fo disasi ani a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ nin kɛnɛ in kan an b'u bɛɛ fo o ko n'an bɔra yen su in na an fa a n'an karamɔgɔ n'o ye Seyidi Sherif Usumani Madani Hayidara
ale de an délégué ka danaya danga danaya manogo de ko illabe ta mawludu ke kasela kawfi kabo kasela ya ka kulo mugande do ni ye doni mboli dron ibi Aidara ka micro mangame mais Aidara ka on bo akrefe ko kana wajuli ke kasela mawludu korodo bolaw la ñini foyta karamo bolo jena beka saka nin cimbe beka saka cimfam o ci jumay guno wara foyta na ngara mo ka kula ma wara te fo ala muhammadu cide jogo kagla Aidara ka guno de ni mashi te fo ala muhammadu cide ala wa anfle ala ko mune o de anga guno yi o minu ngo ma wara te fo ala nu ye marfa juguruta jamana de ngama on nolu makene on ngode mate fo ala wa anfle bi move abarachi wala ko abi fongo feve anjena na be ka jenige ko o de la karamo ya nyini angana o chi here pmala si affaire amin o pma sisan ni karamo ga chi de sigile ya Aidara ko nta ya blede me ala biya o chi de ki jija aga chika ke chogola ka wasa soro jeni lahara a kira munu maluku jija uga chide mine kanye uga wasa soro jeni lahara note ni doyi jige ino ye ya yani lahara che abarachi kelengele galbi donga waraba abarachi danaya te ko no yede ka fondari la ko no gonde olla ala kira sallallahu alaihi wasallam ako danaya e pie sabai kana fo mashima ko ndari la fo ko saba a folo ina tigi kata dugula aba fo ma chama ma ka damola ni no tara dugutala tamala voyage la ibi tiga tigila ni qur'ane che tamama ina tama e gulu bordoro de ibi doye sokono e ma nyana mabba mena bora dugu kono dron iba ya hali eni fude buka tama danaya folo e tamai danaya flana we waru ko dona ceya wari Allah wari mai ibi wari to de ko wara ya ka wari inda warado ni waraba nana sisa ala nda ke jugo o nyeba njama ngulo shulle ya fendangu nda ni million ke me sheginde masida numa dala nebi yanzrobi o million rek me shegi yere gestion o kondali e o bara wulle ko angay ima al nimi wa mo anglais dro dobe doni dro ali wa mo dro o bitado nyega ko ka kulushi boko bula nyega ngula kasro ka konda ko nyuma pour que muso kana bua ka che kana bua ka wa mo ani kulushi be nyega ngula abito ka falaka bo pour que kana kulushi ni ma kulushi ye kana ta do aleka mais ate fene ya abuga warde konde mais che chama mo ke o fana muso nyeta na warde ero muso do be no lu nye wore chabulu ka ba nyebe holuba dro worbe kulo bi singa klakla ka war bekla ka tibulu are nyama fofolo doga furna volo doa doga du 13 secondes doga femi do mo do folo muso re akla ali ka telephone ngona ka vaccine be kala yorola aya bekla kla o yano ka itita kuliji bo ka bla ika do nyega ko ne ka nyini folo na ya suraba dugo doni akana konde unyana ni ya konde unyana ubakla meni ya idugo doni bitro kana ko bi fusara na go jullu o to ko fa mo nyefoy sisa danaya ko war ko dona tia no tige chogo nyana ko danaya flana danaya sabana no labai musuko wal ma cheko ko musuko dona tia o kara chogo di ni yoro man wada o nini zaba dafara mo ni nyonje
k'a bɛ fɔ ko danaya dafara silamɛw danaya ma nɔgɔ dɛ an k'an janto danaya la o la a fɔra ko mɔgɔ min ye danaɲɔgɔn janfa kɛ lahara jɔ dɔ siratu pɔnna la ko i tɛ tɛmɛ fiyewu danaɲɔgɔn janfa ala kana an k'a kɛ ba o tuma karamɔgɔ de darana k'an bila ka na an k'an jija an ka karamɔgɔ wasa kabi mawuludu fɔra kase la yan ne ma se ka sigi ni karamɔgɔ ma ɲɔgɔn ye bilen fiyewu ni sura tɛ an k'an di ɲɔgɔn ye dɛ an tɛ se ka sigi min kan ka kɛ an k'o ɲɛɲini danaya min dara an kan an ka se k'a minɛ fa ne yɛrɛ bɛ dugawu ɲini an fɛ n ka karamɔgɔ darana ka n bila ka na n faga ka se n da la yarabi ala ka n faga se amin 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 o tuma n'an bɔra yen karamɔgɔ y'an bila ka na a kan ka na fara u kan mawuludu de la dakuruɲɛ fila mana nɔgɔya an bɛ tɛmɛ n'o ye ni ala sɔnna أعوذ بالله من الشيطان الرجيم an bɛ taga ɲini ala faama fɛ ni ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma sɛtanɛ man ɲi ala kira sɔlɔlahu alaihi wasallam a ko ni aw silamɛw ka koba min bɛ fɛ ka datugu ko ale kira bi ala wele ala bɛ sɛtanɛ mɔgɔw bila u b'aw dɔgɔya n'olu ye aw dɔgɔya aw bɛ dalilu kumabaw ɲini o ko masina in na an t'an ɲɔ an k'a ɲɛfɔ wa aw silamɛw ka mawuludu misali la aw silamɛw ka ziyara o n'a ɲɔgɔnnaw n'o bɛ bɛn aw ye ni aw silamɛw bɛ ka o kɛ kira bɛ ala wele ko sɛtanɛ mɔgɔ bɛ mawuludu nangari n'o kɛra aw mawuludukɛlaw bɛ mawuludu dalilu tɔ ɲini ka na bange fo ka diɲɛ bɛɛ kala a la n'aw ka kow ko dalilu bɛ ka tunu sɛtanɛ mɔgɔ de bɛ na pour que k'a tɔ bange o kɛra dɛ ni mawuludukalo jɔra a ma jɔ fɔlɔ dɛ kaba a ma jɔ fɔlɔ misiri bɛɛ bɛ an miiri jigin mawuludu la minnu tɛ mawuludu yɛrɛ fɛ nin y'a waati setɔ ye o mun waati ye i tɛ fɛn min kɛ o wa e mago b'o waati la mɛ olu yɛrɛ de b'a hakili jigin mawuludu la u kun ko mawuludu ko haramu don u ye kitabu fɔlɔ minnu dilan u ko ten an nana kuma u fɛ n ko haramu kɔrɔ bɛ haramu si dɔn haramu kɔrɔ de ye ala ko min ti bɛn ala kira ko haramu ye min kɛli ye o de tɔgɔ ko haramu mɛ k'i kun jɛ dɔrɔn ka dɔ haramu i yɛrɛ ma n k'o tɛ u ko nɔn ko haramu tɛ sa ko nka ko bida don an k'o kuma bida yɛrɛ kɔrɔ ye jumɛn ye ko bida kɔrɔ ye ko kura min zinzina ka don diinɛ na an k'o kuma jɔnni y'a fɔ aw ye ko mawuludu ye ko sinzinen ye ka don diinɛ kɔnɔ mawuludu yɛrɛ de ye diinɛtigi bangeni de ko ye foyi ma sinsin ka don fɔlɔ diinɛ yɛrɛ tɛ yen fɔlɔ diinɛtigi de nani fɔra o ko mɛ hali n'o kɛra ko bida don an ko mɛ n ko bida yala fɛn wɛrɛ tɛ yen min tɔgɔ ye bida aw yɛrɛ bɛ min kɛ min bɛ bɛn yan o ko k'u t'o dɔn an y'u hakili jigin sunkalo sun mana tigɛ mɔgɔw bɛ taa jogo joli don jogo 17 da yan o b'o min kɛ ala m'o fɔ k'o ka kɛ kira m'o fɔ k'o ka kɛ mamadu m'o kɛ wa o bɛ ka kɛ o ye bida de ye ko kura min zinzina ka don diinɛ na o y'o dɔ ye nka a bɛ bɛn o tuma u k'o la sisan k'o ye bida ɲuman ye o tuma mawuludu ye jumɛn ye o bɛ k'o kɛ bida jugu ye u nana b'o la ko mawuludu bɛ bɛn sa mɛ ko an bɛ k'a kɛ cogo min na nin ye ko ka jama fara ɲɔgɔn kan k'o de tɛ bɛn mɛ n ko jama fara ɲɔgɔn kan o tɛ bɛn sugufiyɛ bɛ bɛn yan o ko k'o bɛ bɛn misiri bɛ bɛn o k'o bɛ bɛn mɛ silamɛw fara ɲɔgɔn kan o haramuya yɔrɔ ye jumɛn ye u ko non ko o tɛ baasi ba ye koyi mɛ ko jibitɔni minnu bɛ taa mawuludukɛyɔrɔ la k'o de y'a haramu yɔrɔ yɛrɛ ye walayi bilayi ko jibitɔni minnu bɛ na ko haramu ye parce que ko ji ninnu tɛ se ka fɛn dilan quoi ko ala de bɛ se ne ko n k'a kɛra baara ye fata banna mɛ i k'a dɔn n'i dɛrɛla wulu ku kan a bɛ tulo bɔ
o kuma o ka kulo ka ye o wajibi o mawlud nangari ani mawlud dalu sogobe kana ka sogobe kana mo te kira bangini ko kuma fe ite islamé parce que islamé kira nani ne blalo kondru la e muslimé o ko dodo ko amika kira bangini fo ko mo ki manga maba bangini fo e ki mangi fa bangini fo oh ngo jeni toroba jeni akala wololi o foli jeni foli toroba sof bangini foli shwani foli men nyumangala bangini foli nyumade ngo kurane de nabla isa kono ta chogo fo mariama de isa kurane ya kono ta chogo fo ka wolo chogo fo kurane kono onu ko anye kira bangini fo kurane ere isa wolo chogo fo fil qur'an amin wa isa ere ala kira nani fo kurane kono anaga kitabu kono amenu ko kanga ko bangini ko ma foli ko bi ko fa bangini fo dew nyana ko dogal may ma isa mu yayi o ma nyugo de daya oh me kurane o kono ta chogo fo ka wolo chogo fo fil qur'an mo jugu bangini foli jugade me kira bangini foli nyumade kitabu dobe ko muhammad rasulullah ko me kitabu ko nyere ande manaka ka fo mawlud dalu beren kitabu ngono o ko bana o ante mano mo te manao ka no te mawlud bi ke o kacha sawa kelinye bi o kitabu be muhammad rasulullah o dale abo kono ka islamu fara nyunga taka wajuli ke mawludula abe me o ko tede ni ngana ke je papier shi kono ka wele shu na ngo muhammadu bangena ay jena dabla no kara haramu ko ko haramu ko kuma tibli amin ka mo wele ay sinyitu aka na ga daga de kira bange do no kara haramu o ko haramu tawbulubli were dago go haramu de kira ni ala mana mi haramu o haramu oni kira ni ala ma kuma minga ebo haramu ko mungara amma e karani ala de ya o kuma iti sabali minu go mawlud ti be o ka toyi mawlud ke jamaare ma kuma jola wallahi ara ga sheju ti kan boya ima mo jole jaja minu ngati be o ka toyi pe mawlud ke kene shite ko siglaye mo go o kuma minu ngo ka ti be o ka boala pe wara fana laka zikriyaka wallahi ayo barati nabla isa are naga kalando nye mawludu ke o nabla isa ka kira do ke ka kira do bangini feti ayere ma bangi folo nabla isa ko chokodi bibulu la ancien testament konne isa tara sangolo la ko ale ma alana ni sanu jigi auka o ni sanu no nana o na to aw fe kuma be ni biblu yere de ka kuma yi majeni lakale Jean ni lakale Pierre ni lakale Yohana fana ni lakale me kitabu do de bubulu u ya bo ni sanu na ka ke parkaleti comme kanunu hébreu ani grec ni latin a kanunu c'est un peu compliqué o nyagamino doni mais ne ko mango ka bo ni sanuna ka ke parkaleti kana bola ka ke ko parkale ka bola kun kitabu warabe ko muazu mais hal nu ya ke kiatu yi on ma do ko ni mo sejeje anu ya ke kiatu yi on ma do ni kira ko o e bibluwe kurane nasi jele ba foanye isa ko aka mogoma ako ay ni soja ne isa yi alaka kirei sadere ni no ko me joya mishia isa de kwa ga mogoma a chile ko kage kirei u dale ko ala u ye ko chama nganyove ananu sigi ka fu ye ko ne isa yi alaka kirei kachi awma mais isa ye créé ka tiawma isa ye ni voix tido andarala isa ye sanjama ngamulo abuka ni voix andarala
mais a bɛ fɛ ka kuma wɛrɛ de fɔ a ye nin fɔ ɲɛ kira ye ka ci a ma pour que ka sɔrɔ ka kuma in fɔ pour que mɔgɔw ka da la n bɛ ka min fɔ sɛbɛ don isa ko ne isa ye ala ka kira ye ka ci aw Bani Israilakaw ma ka na ɲɛfɔli k'a ye min bɛ Tawureta la ani Injila la layidu kɔrɔ ni layidu kura Tawureta ani Injila Musa nana ni kitabu min ye min n'o ɲɛfɔ Injila min bɛ n bolo fana n b'o ɲɛfɔ nka ne isa kɔfɛ ni n dara parce que ale ka mɔgɔw de d'a ma ale la n kɔfɛ dɔ bɛ na n'a nana a tɔgɔ bɛna kɛ arabukan la ko Ahmed arabukan ye Ahmed de parce que chrétiens n'an tɛ ka ɲɔgɔn faamu yɔrɔnin na dɔɔnin olu ka bibulu in bɛ kan min na arabukan tɛ bon arabukan Ahmed o bamanankan de ye ko ni sanuma bibulu ko ni sanu min na dɛ arabukan Ahmed de kɔrɔ ye ko ni sanu. Et quand Jésus, le fils de Marie, dit, oh l'enfant d'Israël, je suis vraiment le messager d'Allah envoyé à vous, confirmateur de ce qui dans la Torah. Et intérieur à moi, annonciateur d'un messager à venir après moi, dont le nom sera Ahmed. Ici, mon Ahmed. Ahmed Yoroina, tafsirikala est donné. Ako Ahmed, en arabe est presque la même signification que Mohamed. C'est pourquoi les deux termes sont utilisés dans les Saints Courans. Ça désigne la même personne, le prophète de l'islam. Ako Ahmadu ni Muhammadu de. Olu de kelenye arabukala. O Ahmadu duye ni sanumai. Otuma ko Ahmadu ni Muhammadu be chekelengoe islam o kakira. No nana ko be na dalui min bangene do. Atna le sosode. Abna le ka mo sebendia. Isa ko labala de. Bibulu la ko anato au fait mabbe. C'est cette partie que les chrétiens n'ont pas bien compris. Parce que Isa ko anato afa ya mabe. Chrétien ko kwa dunzara ka shuwe madne. Voilà. Umoni vamu passer nangi kala. Mo be nyongala. Abara chingwere bado. Darso ministre. Passeri Nabla Isa ko ibado mina Yesu Krista ko ni sanu na to envers mabe. Okoro ni Muhammadu nana hal ni Muhammadu farkolo bora anjela Muhammadu kallanyini bitu amulo ya mabe sajaja nino okoro kira warati na Muhammadu ko okoro Muhammadu labai parce que mogo erati farkolo jole mogo yi wale de mogo yi jogode mogo yi mangade Muhammadu jogo na to amulo ya mabe do warati na Muhammadu ko anna boray sajaja Amin. Pastor Mimi Faroka ka finyina ni Luka ka fanyana ko nabla Isa ere ka nyana ma ere kodo Pierre ere ma Isa ka puma famu jango passer do voilà ay o wulbal do de Isa nabla Isa jengo chite mi Isa ka puma famu parce que ale mi puma ni femuni les paraboles c'est-à-dire zanoni puma belebele ni Isa bi puma ka mogo bo u dayele de ka fle u ti nyedo foila Isa bi sigile to wajul la sisan kashinga fote izan ko ni aw doye ni masna inge ba soro do de bi kan wo ke jamala ya fatigi ba refle bo eminti ko ke etsi ko famu fi ale bi du kono de mimi yere ngania la de abo de fo olla Isa de la ka fo ko wajuli ke ro jama e jama chamaye me ka kla kla ledo ko ni mogo mi bolo fasu mangisela ka seri dobi ta bi flabluka ko o te fini dobi bi faraka ko o te fini ko dobi bi stradeka ni se daro ka hanno funda ni se daraka kamisa ko dobi ta bi zabandu ni tubawla
ko allo felela o tuna denge parce que sumaya kile ta sɔrɔ o ko min bɛ bi dugukolo magama na k'o de bɛ den kɛ o de bɛ kumaya o de bɛ kɔrɔta a ma dɔwɛrɛ fɔ nin kɔ kalandenw y'a filɛ filɛ u ko a ma ko e fɛ ka mun fɔ yan a b'o to a bɛ dɔwɛrɛ daminɛ o yɛrɛ ma nin faamu fɔlɔ ɔ nin ye min ye sisan mɔgɔ min bɛna wajuli kɛyɔrɔ n'o ta ye kulobɔ jala ye o tɛ foyi faamu o ye ɲɔkisɛ min bɛna fara kan ale bɛ kulobɔ su na sini foyi tɛ tiɲɛ a mago t'a bangebaaw la hali sisan fɛn tɛ bɔ foyi la nka sɔrɔ a pɛrɛnna sɔrɔ fo k'a wɔsi fo ka k'a bɛɛ sisi o ye min bɛna fara k'a ye min bɛna yiri filabolo la n'o ma fɛlɛ o ye wajuli kɛra ale y'a lamɛn koɲuman a lamɛntɔ i yɛrɛ y'a ye k'a y'a faamu mɛ o bɛɛ la an bɔra yen dɔrɔn a taara jigin muso fila ni ɲɔgɔn cɛ walima a taara cɛ dɔgɔya o bina filabolo kan min bina yiri filabolo la n'o fonina mɛ ni a janyana a ma se ka den kɛ o ye minnu ye wajulikɛla yɛrɛ mbarabɔ wajuli kɛtɔ ko cɛ ma se ka nin bɛɛ kɛ ale yɛrɛ wulila ko nin bɛ se ka kɛ maa fɛ ɔ nin bɛ se ka kɛ yɛrɛ ale dɛsɛ o tuma a fɛlɛlen don nka a tɛ den o tuma min fɛlɛla dugukolo mugu la n'o ye denba kɛ o de ye mɔgɔ min bɛ aw la n'o ta sira wajuli kɛnɛ sigi o sigi a bɛ dɔ bɔ jogojugu dɔ la ka jogo ɲuman dɔ ta o ye mɔgɔ ɲuman de ye nabila isa ka kuma ma faamu pasɛri a ma faamu piyɛri fɛ jango ma wɛrɛ o tuma k'a f'i ɲɛna isa de ye anw ka mawuludu in kɛ k'a sɔrɔ mahamadu ma na n k'a ko de ko a bɛ na a n'a nana a tɔgɔ bɛ da ko ahamɛdi ɔ mahamadu tɔgɔ de ye ahamadu ye wa u ko ni sanu ye ni sanuma ko ye bɔn u ko de ko ni sanu ko mɔgɔ tɛ ko ni sɛni ko mɔgɔ tɛ ni mɔgɔ tɛ o bɛna kiriya kɛ cogo di aw ko ni sɛnu bamanankan de don ko ni sanuma fo k'o don farikolo la a ka se ka wele ko kira ɔ muhamadu de ye ni sanuma ye a filɛ an bolo nin ye wa a na to an bolo yan kuma bɛɛ muhamadu ka hakililaw na waleya fo ka diɲɛ wuli an bɛ taga ɲini setigi ala fɛ ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma bismillahirrahmanirrahim n'an bɔra yan y'an ka kalan daminɛ ni ala tɔgɔ ye alhamdulillahi rabbil alamin n'an bɔra yen tanu bɛ ala ye barikada bɛ ala ye ani waleɲuman dɔn ala min vanisiriyara an kan k'an kɛ silamɛ ye التحية المهي البيع سيد الشريف عثمان مدن حيدر نامورا بويما سكيني ولي نماندون اني بركادا بنيشي انكلام فما نوي سيد الشريف عثمان مدن حيدر ngambe ba madani ndeni bashitan ndeni ma choroba minna na mbo jogo la kambla jogo nyumana dambe tigi jogo tigi hine tigi ladriya tigi ala kira jogo bataba karamɔgɔ mangutu tɛ kelen ye an karamɔgɔ n'i b'i ka morikɛ mangutu i b'i kunkolo ja ka dɔ fabriquer k'o da la tara ka client sɔrɔ ni ne bɛ n ka cɛkɔrɔba ye mangutu ne bɛ a jogo de fɔ tari mɔgɔw ka da la mɔgɔ o mɔgɔ ba na Hayidara la i tɛ Hayidara dɔn hinɛ Hayidara jogo Hayidara makari Hayidara n'i y'ale ye miiri tɛ jigin foyi la ni ala ko tɛ Hayidara nin ye kabako ye dɛ a kɛra diɲɛ bɛɛ fɛ ka diɲɛ bɛɛ wele ka na sira kelen kan jogo ka dilan maa wɛrɛ tɛ fɔ a la Hayidara ma nɔgɔ dɛ ale de ye datugulenw dayɛlɛbaa ye c'est le grand homme qui a débloqué ce qui était clos Al-Fatih Ilima Oubleka. L'homme qui nous a guidés sur le droit chemin. Nasr al-Haqq bil-Haqq. L'ambassadeur de la paix. Du nom de Sayyid Sharif Ousmane Madani Haidara. Haidara. Kake befe. Meka tuitala. Ni kabako ye dɛ ka kɛ bɛɛ fɛ mɛ ka tu i ta kan
a bɛ fɔ ne ma ko cɛya cɛkɔrɔba in kɛra cɛbakɔrɔ ye cɛbakɔrɔ min kɛra cɛbakɔrɔw ka cɛbakɔrɔ ye ni dalilu ye ka to ala kira ka sira kan tɔɔrɔ ni ɲɛni ni lagosi bɛɛ kɔfɛ ka ala minɛ a kelen k'a sɔrɔ maa si t'a nɔfɛ jama nana ka to ala ta kan ni a kelen ye sadiri e b'a nɔfɛ mɛ ale ɲɛ t'e la ale ɲɛ b'a ka ala dɔrɔn de la a baara ci kelen kelen nin ye tiɲɛ ye dɛ a ye dara ni karamɔgɔ tɛ kelen ye amin a ma nɔgɔ n'i y'ale filɛ dɔrɔn i miiri bɛ jigin kira jogo b'o la k'a ta fɔ silamɛya sira fɛ k'a bɛɛ bonya i ta kan ko bɛɛ k'i ta kɛ o fɔlen ma kɛ masiba ye yan o dun don dɛ e bɛɛ b'i ta kɛ kɛ n'an y'an dala yan minnu dɔw b'a fɔ ko bida don wa olu b'u ta kɛ kɛ bɛɛ k'i ta kɛ wa Hayidara ta ye jumɛn ye maa wɛrɛ tɛ yen fɔ ala Muhamadu ye ciden ye jogo ka dilan kɛ laadiri ye kana kɛ dangaden ye a ye ɲumanya kɛ a ka juguman dabila karamɔgɔ min y'a kalandenw bonya karamɔgɔ min y'a kalandenw dɛmɛ k'u bila baara la o la n'ale kumana anw fɛ ko ka nin kɛ a bannen o n'o kɛra hali kulu ye an bɛ gɛrɛ i la i b'i wolo ka bɔ yen a k'a fɔ tɛ dɛ an yɛrɛ mago bɛ k'a dɔn dɔrɔn laɲini min b'a fɛ n'o dɔnna dɔrɔn min kan ka kɛ an b'o kɛ Samare o de y'i sigi yan nin kɛnɛ in kan an bɛ an karamɔgɔ fo yan n'o ye Seyidi Sherif Ahmed Tijani Hayidara a n'a balimaw a n'a sindiw k'u fo k'a fɔ sirifi ninnu ye ko an jɛna ni u ka ɲɛmaaya ye an jɛna ni u denw ka ɲɛmaaya ye fo ka diɲɛ wuli an jɛna n'a ye ko kira somɔgɔw ni maa tɛ kelen ye kira Muhamadu somɔgɔw o ni maa tɛ kelen ye ala de ko kira somɔgɔw k'a hakɛ la kira nɔfɛ inna shaniyaka huwa al-abtar Mohamed celui qui vous hait sera certes sans postérité i jugu kɔtigɛra kira jugu kɔtigɛra halakiri tacɛ da ye fadenya ye sirifiw la n'a fɔra mɔgɔ o mɔgɔ ma ko Hayidara hali ni nkalon don o to yen n'i y'a bonya o kama i b'i ka bonya sɔrɔ diɲɛ ni lahara hali ni tiɲɛ tɛ jango an ye minnu da sɛgɛsɛgɛ ka da u la ka na mɛ mɔgɔw tɛ ka min dɔn anw ma tugu Hayidara la ko Hayidara dɔ ko ye anw tugura ala de ko a ye ala ka tiɲɛ fɔ an ye an gɛrɛla la a ye tiɲɛ min fɔ a b'o kan o de ye an da la o de y'an tugu a la mɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ kan ka tugu mɔgɔ la k'i kira somɔgɔ ye nka anw ma tugu a la ko o de la hali a ka mankutu la anw dɔw kɛ wasoko ye ne tɛ kira somɔgɔ don o bɛ dɔn a ka baara la kira somɔgɔw taamasiyɛnw dɔnlen don anw fɛ maa t'o fɔ an yɛrɛ b'o dɔn Hayidara ni ci nin kɛnɛ in kan an b'an baw fo Tandi Jara n'a dɔgɔw nin kɛnɛ in kan k'u fo karamɔgɔ ka sotigi ninnu bɛ baara min na du in kɔnɔ a dogolen tɛ kalanden kelen n y'o f'i ye siɲɛ caman mɔgɔ kelen yɛrɛ lamɔ k'o mara o ɲɔgɔn tɛ dɛ mɛ ka se k'o maa miliyɔn fara ɲɔgɔn kan ba ninnu kan ka fo n'an bɔra yen jamiya ansaru udu karamɔgɔ fɛn o fɛn mali kɔnɔ mali kɔ kan an bɛ bɛɛ fo bolofabanw da ka dɛ anw de ye layidu di baya isilamiya ni riduwani bɛɛ kɔfɛ karamɔgɔ i ka hakili la n'i ka laɲini kuranɛ sira fɛ an y'a dɔn an b'a fɔ diɲɛ ye an t'i janfa an b'o cɛw fo minnu y'u ka baara bila su ni tile n'u bɛ nin baara in na ka dugawu k'u ye o kɔfɛ an ka media minnu bɛ kɛnɛ kan yan an b'u fo media aspect ani kɛnyɛrɛye media wɛrɛ minnu bɛ yan ka fara RTV Mali ka fara Sirifila TV Sirifila kan ale bɛ k'a bɛɛ représenter yan télé Sirifila bɛ yan an b'a baarakɛlaw fo o kɔfɛ namu gɛlɛya Hayidara ka laɲini mɔgɔ minnu y'o faamu n'u kɛra jɛkulu ye groupement leader spirituel musulman du Mali nin kɛnɛ in na an b'u fo
groupement n'olu kuma fara ɲɔgɔn kan sisan ɲansɔrɔ jamana tɛ yen bilen wa ɲansɔrɔ diinɛ tɛ an bolo yan bilen groupement leader o farala ɲɔgɔn kan ko maaba ko ye tiɲɛ ye maa ɲuman ko ye tiɲɛ ye kaburiya zura bɛ bɛn mawuludu ye tiɲɛ ye a bɛ bɛn a kan ka kɛ wajibi don an ka an yɛrɛ fɛ o groupement an b'o fo yan o ɲɛmaaba fana y'an karamɔgɔ ye n'o ye seyidi sherif usumani madani hayidara groupement leader spirituel n'i t'o dɔn o de ye dugadenw ka tɔn danbetigiw ka tɔn laadiriw ka tɔn u ka pied fɔlɔ pour i k'a dɔn ko dugaden dɔ don olu ko mɔgɔ ka kusa mɔgɔ ye ko den ka bangebaa bonya kana kɛ dangaden ye muso ka cɛ bonya ɔ diinɛ dɔ b'anw fɛ yan o ko mɔgɔ kan'i suli bangebaa ye k'a bɛɛ ye kelen ye groupement leader ko k'i ni bangebaa tɛ kelen ye bangebaa bonya i k'a barika ɲini i ye dɔgɔdenya ye yan wa a b'o cogo la groupement leader ko k'an ka waleɲuman dɔ kɛ ka ɲɛsin ɲɛnamaw ma ka ɲɛsin suw ma o ye ziyara ye hali bi ka bɔ bamakɔ ka se aw fɛ kasela yan k'o ye ziyara ye ziyara bɛ kɛ ɲɛnama la a bɛ kɛ su la mɛ diinɛ dɔ ko ziyara tɛ bɛn ko waleɲuman dɔ tɛ bɛn ni ni maa min jɛra n'o sara k'o y'o bannen ye yɔrɔ o kabako don dɛ an tɛ kelen ye groupement an k'an jija an ka ɲɔgɔn minɛ an tɛgɛ fila la ɲinifɛn bi sɔrɔ a ko an ka bi walada in sa المولد النبوي شريف وصلاة للعباد a ko k'a f'i ɲɛna groupement leader spirituel musulman du Mali u ye thème min di ko an ka dɔɔnin f'o kan ni o de kɛra wajibi ye an bɛɛ ka bi ko n'an sigira an kana ɲina o de ye ko mawuludu ye kisi ani nɛɛma ye mawuludu ye koba ye mawuludu ye kanda ye mawuludukɛla bolo wa mawuludu ye jidi ni kisi ni basigi diɲɛ bɛɛ kɔnɔ o tuma ko n'an sigira ko an kana wuli fiyewu fo an ka dakuru ɲɛ dama dama fɔ o kan nin ye tiɲɛ ye mawuludu ye kanda ye mawuludu ye k'an bɔ jogo jugu la ka na jogo ɲuman na mawuludu ye basigi ye jamana kɔnɔ mawuludu ye nɛɛma ye jamana kɔnɔ wa mawuludu bɛ mawuludukɛla gɛrɛ ala la o tuma an dalen b'a la su in na kɛnɛ fɛn o fɛn sigilen don alakira tɔgɔ la mɛlɛkɛw kɛmɛ k'a kɛnɛw de denbaya o ka ca mɔgɔw ye ni sigikun kɔni danna fɔ alakira alijinɛ tigi kira jahanɛmɛ tigi kira an k'an sigi n'an y'an sigi n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ lahara ni kira kɔni ta ye alijinɛ ye k'a bi mɔgɔw bɛ don alijinɛ kɔnɔ ni kira ka jɛn ye mɔgɔw bɛ don jahanɛmɛ kɔnɔ ni kira ka jɛn ye n'an sigi kun ye kira waleɲuman dɔn ni kira foli ni kira ka laɲini yirali diɲɛ na ni maa ɲuman bɛ kira bolo anw don u ye diinɛ de yɛlɛma ka kira kogoya bɛɛ ye ka kira mankutu tiɲɛ ka silamɛya tura kun kan n'o tɛ ala kira ka diinɛ o ye jogo diinɛ ni bɛɛ diinɛ ye kira ka diinɛ ye laadiriya diinɛ ye dɔgɔdenya diinɛ don dangadenw ka diinɛ tɛ danbetiɲɛ diinɛ tɛ dabalijugukɛ diinɛ tɛ mɔgɔ faga diinɛ tɛ anw ka silamɛya ye hakili sigi de ye a bɛɛ ye salamu ye a bɛɛ ye kisi ni nɛɛma ye wa ko k'a f'i ɲɛna ko kisi don jamanaw kɔnɔ mawuludu thème m'an bolo k'o de ye ka kisi ɲini jamanaw kɔnɔ mawuludu sira kan an bɛn'o baara daminɛ sisan dakuruɲɛ fila min mana nɔgɔya i bɛn'o mɛn a ko k'a f'i ye mawuludu in ko mawuludu nana de kana mawuludu kana diɲɛ de ladamu mawuludu nana kana diɲɛ ladamu
kira bangini sallallahu alaihi wasallam kungere foita la ka jien ladamu ladamu yɛrɛ ye jumɛn ye diɲɛ ka bɔ i yɛrɛ kalama k'i yɛrɛ dɔn ni mɔgɔ y'a yɛrɛ dɔn i ka fɛn bɛɛ ka ɲi ni ladamu ye mɔgɔ jɛ i bina karamɔgɔ minnu bɛ nɛni juguw la internetiw kan réseau la ani télésow la n ko ladamu dɔ de y'u jɛ kira muhamadu ka mawuludu in ko tɛ yan ko a kun fɔlɔ yɛrɛ ye min ye k'o f'i ye dɛ ko ka na adamadenya ladamu mɔgɔ k'i yɛrɛ dɔn k'i danbe dɔn k'i ka kɛta n'i ka fɔta dɔn ko mawuludu bi an kɔrɔ k'an bɛrɛ bɛɛ ala ma mawuludu kɛla ladamu na n'i bɔra yan sisan 26 mars bɛ cogo di a fa mɛ tewu n'o ye an fa an'an karamɔgɔ ka kɛnɛ ye Sherif Ahmad Tidiane ka kɛnɛ bɛ cogo di o fa mɛ tewu Badara ka kɛnɛ bɛ cogo di o fa mɛ tewu Iba ka kɛnɛ bɛ cogo di Aruna ka kɛnɛ bɛ cogo di Kesige ta bɛ cogo di an karamɔgɔ denmusow ka kɛnɛ bɛ cogo di a bɛɛ falen don mɛ nin bɛɛ la kun kɛnɛ basigilen don ko mun kɛra ko ladamu bɛ kɛnɛdenw na ladamu o la kira y'o de fɔ ko yanni ka kala dɛ ladamu ko ni mɔgɔ ladamu na i ka fɛn bɛɛ ka ɲi ni ladamu y'i diɲɛ ko y'i binnen de ye wa karamɔgɔ minnu bɛ nɛni na nin kana jigin u la dɛ ladamu de y'u jɛ ni ladamu ye mɔgɔ jɛ i t'i ka fɔta dɔn wa i t'i kɛta dɔn ladamu bɛ mawuludu la a bɛ mawuludukɛlaw la parce que an ka kira ladamu na kira jogo de fɔra ye yan o tuma ko mawuludu nana ka na diɲɛ ladamu wa ko k'a f'i ɲɛna ko mawuludu nana ka na adamadenya bila lafiyaw sira kan ka na adamadenya lafiya ka na adamadenw hakili sigi bilayi mawuludukɛla mawuludu f'i k'a dɔn ko mawuludu kun yɛrɛ ye diɲɛ basigi de ye ka adamadenya kisi ka adamadenya basigi cogo di kira sallallahu alaihi wasallam a ko a kana kɛ dangaden ye a y'a janto a bangebaaw la n'i bangebaa bonya ka hɛrɛ k'i bangebaa ye i mansa fila ye i mansa fila bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ n'i cɛ bonya cɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ ni cɛ kɛra laadiri ye muso fila ni ɲɔgɔn cɛ musow bɛ hɛrɛ sɔrɔ ni faama tilenna jamanadenw bɛ hɛrɛ sɔrɔ ni jamanadenw fana ye baara kɛ ni laadiriya ye faama nɔfɛ faama bɛ hɛrɛ sɔrɔ ni ne ye kira ka laɲini n'o kɛra an bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ mawuludu nana de diɲɛ ka se ka hɛrɛ sɔrɔ o la ala yɛrɛ ko kira ka hakɛ la wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ko muhamadu cira de bi maana dafɛnw ka balo hɛrɛ la anw ka kira de nana an ka balo hɛrɛ la kira mana terrorisme kama kira mana bagabagali kama kira mana mɔgɔw jasirani kama bal kira nana de kana adamadenya kala adamadenw ka se ka balo hɛrɛ la n'an balola hɛrɛ la n'an sara an bɛ kisi mɛ n'an ye ɲɔgɔn tɔɲɔ ka da sago da b'an sago a b'an sago diɲɛ yan walahi hara an man ɲi o tuma mawuludu nana ka na diɲɛ kɛ hɛrɛ ye ka na diɲɛ bɛɛ bila lafiya sira kan o ye mawuludu yɛrɛ ye a ko k'a f'i ɲɛna ko mawuludu fana nana ka na rébellion de jɔsi rébelliya bandiya terrorisme mawuludu nakun tɛ foyi y'a jɔsi de kɔ bɔn i jɔ ni mɔgɔ o mɔgɔ ye mawuludu nangari o ye rébelliya sinsinbaa dɔ ye parce que mawuludu nana ka na rébelliya jɔsi bɔn n'e ko mawuludu donna o bɔra e de bɛ ka rébelliya de sinsin silamɛ ye hɛrɛ diinɛ de ye ka marifa ta ka mɔgɔw faga kɛ silamɛ ye nin tɛ kuranɛ kɔnɔ ka mugu ci mɔgɔw la a ye kɛ silamɛ ye nin tɛ kuranɛ kɔnɔ ka taa tasuma bila mɔgɔw ka foro la k'u ka foro jeni ko sabu ko silamɛ t'u ye nin tɛ kuranɛ kɔnɔ anw ka silamɛya ka di yala ala kira ye silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ hakɛ fɔ
ka silamɛw ni u sigi ɲɔgɔn cɛ hakɛ fɔ ka silamɛ ni kafiri cɛ hakɛ fɔ haramu ye silamɛ ka tɔɔrɔ ka se kafiri ma mɛ dugukolo ye jɔn da ye ala ta tɛ yan mɛ aw ka wuli ka yaala ko n'a ye maa maa n'o tɛ silamɛ n b'o bɛɛ faga ala yɛrɛ ma kafiriw da ka silamɛw da k'an bɛɛ da ka dugukolo to yen k'an bɛɛ bila a kɔnɔ dans la laïcité amin kira dɔw y'u ka ɲɛnamaya kɛ u musow tɛ silamɛ ye wa kira m'u furu sa a m'u gɛn laïcité la nabila ye nuha y'o dɔ ye nuha muso ma da ala la a ma da nuha na 109 kɔ dans la laïcité nuha y'a mara nuha ye den minnu sɔrɔ muso fɛ den ninnu ko baba i ka ala ko kuma ye anw n'an da la anw n'an b'an ba ka sira kan nuha y'a denw mara o cogo la laïcité la mɛ kira ni kafiriw jɛra kira ni yahudiyaw jɛra kira ni nasaraw jɛra kira ka tɔɔrɔ ma se danfɛn ma ni maa min ka tɔɔrɔ sera danfɛnw ma ni kira tɔgɔ ye haramu ni nkalon don a bɛ ka nafa de ɲini diinɛ kɛ yecogo dama ni tulobɔ ye misiriw kɔnɔ safurula tulobɔ dama ye wuluw kɔnɔ kogo korilen kɔnɔ ko misiri tɛ misiriw ye ala ka so de wa ala ka so kɔnɔ tasuma tɛ tugu ye i bɛ jibito de ta ka tasuma faga ye mɛ tasuma tugura dɛ kuma ɲuman foyi t'i ko fɔ wajuli yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ ala ko kuma tɛ fiyewu attaque direct i b'a dɔn karamɔgɔkɛ tɛ ala nɔfɛ bilen a bɛ mɔgɔ dɔ nɔfɛ n'i ye mun diinɛ ko ye ko misɛnnin bɛ ka kumabaw tila an na aw ka bilayi fo an k'a dɔn ko ni danga ye selila sɔrɔ danga i bɛ mankan ci ko misɛnnin minnu na a bɛɛ kɛra bi ni danga ye sɛnɛkɛla sɔrɔ sɛnɛkɛla n'a dagana a bɛ bese bɔ a sɛnɛkɛɲɔgɔn nɔfɛ foro danjɛko la foro fila ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔnin min bɛ yen dɛ n'a tɛ hali mɛtiri bɔ ni sɛnɛkɛla de dagana a bɛ bese bɔ ko n bɛ bese kɛ k'i kɛ tan sisan o yɔrɔ nɔfɛ pour que k'o wuli i b'a dɔn o y'a daganen de ye e foro hectare tan b'i bolo o ma se k'e balo sibiri ɲɛ saba e bɛna muru ta dɔ kama o la hakili ma se k'o dilan o y'i daganen ye wa ni mɔgɔ dagana mɔgɔ min bɛ yen ni kulusi t'a la fiyewu walima kulusi faralen b'a la ni mɔgɔ dagana i b'a fɔ ko n ka cɛ i ka société sen kelen nɔgɔlen don mɛ a tigi ka kulusi yɛrɛ kulusi foyi t'a la kulusi da jɔlen ko n ka cɛ i ka société yɔrɔ dɔ faralen don o ye dagana o fɔ b'a dagana yanni i k'a fɔ ko société yɔrɔ kumaba minnu kan ka datugu olu bɛɛ bɔlen tɛ kɛnɛ kan a société ko kuma fɔ ko jumɛn ye an ka diinɛtigi dagana bi f'u ɲinana diinɛ yɛrɛ pied ɲuman kɔ ka taa an bala manamana ko ni batara ko ni kundanko la hali sɛbɛ ko kelen tɛ bilen a ye seli n'a bɛ seli i b'i kan lɛgɛlɛgɛ i kan de kan ka ja ni seli kan ye o de baraji ka bɔ n'i kan kɔrɔtara ni kɔnɔninw y'a mɛn o baraji ka bɔ n'a bɛ don ɲɛgɛn kɔnɔ i bɛ don ni ginize ye n ka cɛ nkalon cɛ ye min i b'o dɔn wa n'i bɛ don ɲɛgɛn na n'a ka di i b'i se k'i wurili kunkolo kan ka don ɲɛgɛn kɔnɔ ala mago foyi t'i ginize la n'a bɛ kulusi dɔn i bɛ ginize dɔn fɔlɔ i b'a fɔ bisimilahi fɛn dɔ bɛ fɔ o yɔrɔ la yen n'i b'i da i b'i da ngininkɛnɛ kan n'a mu gɛlɛn n'a ka di ye t'i gulo ka n'i da fiyewu i gulo ala mago foyi t'i dacogo la ala mago bɛ ni silamɛ b'i da ko silamɛ kana da ni hasidiya de y'a kɔnɔ silamɛ kana da ni n bɛ dɔ ka du ci ye silamɛ kana da fo n ka dɔ ka furu cɛ i da i dusukun lafiyalen silamɛ dacogo filɛ n'a bɛ dumuni kɛ bisimilahi i b'o fɛnw fɔ fɔlɔ tiɲɛ foyi tɛ kana bisimilahi foyi fɔ n'a bɛ dumuni kɛ ala kira ko silamɛ n'i bɛ dumuni kɛ halala dun n'i ye bisimilahi fɔ haramu kunna an karamɔgɔ ne yan e ye wali nafolo nin taraki ka kini tobi ka jɛgɛ k'a sanfɛ an nana sigi an ko bisimilahi rahmani rahim a tɛ kuma ni kodɔn ye a y'a bɔ mɔsi bila ala kira yɛrɛ de ko ta aw yɛrɛ de ko yan sisan ko kira ala ko kuranɛ na ko kira cira an ka hɛrɛ sɔrɔ
bomoshi bilali an bɛ mun hɛrɛ sɔrɔ bomoshi dili an bɛ mun hɛrɛ sɔrɔ an bɛ mun tɔɔrɔ sɔrɔ n'a ka di ye n'i bɔra yan a t'i bomo tigɛ o ye kelen kungo ye anw ka foyi tɛ nin i bomo tigɛ a man ka si la yɛrɛ n'a ka di ye a tigɛ ka foyi t'a la bomoshi bilali ko tɛ o bomoshi bɛ kɛ yeelen ka taa alijinɛ kɔnɔ alakira sallallahu alayhi wa sallam ale yɛrɛ de ko ten ereberi bomoshi bɛ taa yeelen ka taa alijinɛ jumɛn na fo n'i ye namara min kɛ yan ka etazi min jɔ n'o tɛ ala ka alijinɛ kɔni tɛ jɛnɛyakɛla bomoshi bɛ taa min fana taara janɛmɛ kɔnɔ kɛ n'u yɛrɛ ye seli daminɛ billahi ne yɛrɛ ni dɔ selila misiri dɔ kɔnɔ an tilalen ne ko n ko cɛ ye sɔrɔ jumɛn kalaba n ka daminɛ a ko a ye kibaru fili min kɛ yɔrɔ an kɔni b'a dɔn fatiha kɔni kan ka kalan a ko bon ale yɛrɛ ɲinɛna quoi ne tɛ n tɛ kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ dɛ arabukan tigi si tɛ se ka nin sɛbɛn yanni k'i nɛ ka taa a fɔra k'i k'i cogo de dilan kana kɛ dagaden ye i janto i bangebaaw la kɛ laadiri ye sigiɲɔgɔn commerçant i tile kɛ laadiri ye muru a kana mɔgɔw faga a kana dɛsɛ ko k'a kana tiɲɛni kɛ a ye ɲɔgɔn minɛ min fɔra ɲɛ o de ye nin ye mɛ n'i taara i k'a lɛgɛlɛgɛ k'a sɔrɔ jogo man ɲi ala dun mago bɛ jogo de la kira mankutura ni jogo de ye mɛ ko anw ka cɛ k'a ka di anw ka cɛ k'a ka di mankutu min bɛ an ka alimami wɛrɛ la bi a tila bɛɛ tɛ nin ye an ka alimami k'a kun ka di dɛ n'a tun bɛ kalan kɛ e f'i bɛ kasi e yɛrɛ kule tɛ fɛ i bɛ kasi ten o tɛ fatɔya da ye kunkolow tiɲɛna sora dɔ bɛ yen n'u sera o ma dɔw bɛ kasi cɛ yɛrɛ kulo tɛ kuma la fiyewu a bɛ kasi la a kɛra baara ye dɛ o tuma an k'a fɔ dɔrɔn ko diinɛ bilama an ɲinɛna sɛbɛ kɔ kiraw bɛɛ sara jogo minnu kan kiraw bɛɛ sara danbe min kan ɲinɛnkɛra o kɔ kiraw mago tɛ min na fiyewu an taara an bolo yen kan a ye kurusi tigɛ an taara don kulusiw la ka bese kɛ k'a bɛɛ tigɛ tigɛ mɛ bi a kɛra cogo di a kurusi bɛɛ ma tugu kun ja bazɛn kalanyɔrɔ kuma ɲɛdɔn fɔlɔ a bazɛn si tɛ yen min pannen don bilahi a bɛɛ bɛ ka fo ni aya in kɛra cogo di foto ta ye haramu ye ni maa min ye foto ta i kafiri lahara don i bɛ ni don foto la an ye teleso ye a bɛɛ bolo a bɛɛ kunkolo filɛ facebook kan youtube kan tiktok kan an min ko foto ta ye haramu ye a bɛɛ kulo bɔ la fo ka a wɔsiji jigin a tamankɛrɛ fila la jaa tɛ foto ta ko ɲɛdɔn o don an y'o ɲini an ko foto ta n ko mɛ n k'e tɛ taa hiji la k'a bɛ taa hiji n ko mɛ n ko passeport kan n ko foto bɛ yen a ko o foto t'a la o t'a la mɛ dɔn ni ninnu ye haramu ye jaa dɔn ninnu kuma ɲɛ sɔrɔ fɔlɔ o foto filɛ fa bɛɛ bi o foto bɛ fa bɛɛ a ye diinɛ piye ta a ka kulonkɛ bila kulonkɛ ye nin de ye diinɛ piye ye jumɛn ye n y'a f'i ɲɛna ala de ko kuranɛ na amanu wa amilu solihatin watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabri silamɛya bɛɛ b'i ye yan de mɔgɔ minnu siranna ala ɲɛ ka baara ɲuman kɛ ka mɔgɔw wele ka na ala ma ni ɲuman ye u ye ɲuman kɛ ka mɔgɔw ladi ka bɔ walijugu la u ye juguman to yen u sabalila o tun bɛ tiɲɛ kan u ye mɔgɔw bila tiɲɛ kan o sabalila ka mɔgɔw wele ka na sabali la mɛ fitinɛ wulila don o don mɔgɔ nɛni ni mɔgɔ dɔgɔya mɛ ni anw nɛnina an tɛ se ka kuma parce que an tɛ kelen ye ni mɔgɔ min ye tɛgɛ gosi i ɲɛ kan i b'i ta sara mɔgɔ de la ta kan ka sara min na mɔgɔ min ye e fa nɛni ale yɛrɛ ba ma furu ka b'a ba wolola bɔn n'i ko i b'o fa nɛni dɔrɔn ala i ye valeur don a fa la i b'o to yen o de la n'an y'u ye ka Hayidara nɛni su ni tile an tɛ kuma parce que mɔgɔninden ka baara ye maaba dɔgɔyali ye ale ka maaba dɔgɔya de bɛ maabaw de da maaba in na ko nin ye maaba ye fitinin de bɛ belebeleba yira mɛ a t'a yira fiyewu f'a k'a buruja a burujali de bɛ anw da la
Abu Lahab ye kira buruja ala ko tabati ada Abu Lahab o be Qur'an kono abma aydara buruja bo hal ni aydara ma kuma hal ni kalando ma kuma Qur'an aya mi tabati ada jigi o aya kele be continue awka ala ka tiende me bare man ko de abma anga dine sebe mine o de jogo namore anga jogo yalama ni chaw bolo ka ladri ka ina musola muso wala dede ala kira jogo baye muso marali dambe saraka ka hinewla ka to ka fenmanu nglawiye aro muso do be luka dumini ko te kulenga ko ni e doni zoro duma ko ku do ka fan ko te kulenga ko yo be ka feni nga dala fen do sanga ndam o mo karama lefru do o yin nga dam sadiri unisoja ika fenmanu nglenga duma muso yatime dede aya fana babla kananga so na hinena la ambaye na nya tonyo ando mai ko a cheshima wala de taka ki fade ki de hereso o tikade o la de muso nunu ngote ya kerengaral tele na ka di adi jabana kundigi ma billahi o ka fanga be kla ka chen hun ka di mo ma be disa ka balo soro ni ma hine muso ina Allahu akbar chew muso ki fade ka galati ba ni dobore dobina ay hina ka marala o de kira jogo do ay mara tare na ye muso ye u bolo bu dakoro gerala mumila na ko akungolo ba dimi yani ka fura sare e ki tege dala ka tutu ka fendo tutola o be be nyamuso mo me on ga chew tege muso kungolo la muso mi ye koni en sabaka bolo inyete wi afuru kuma fe kungolo tere bolo bi do fa bolo bi ke fa be ay bolo bi ni are be ga yini bolo ka da kungolo ere la me na e desabake ka ba ni muso ka mangane ko chere yo ye ki mangane ko ire ti fendo ni za dungo du banako Allahu akbar me ka soro ni muso kungolo ba dimi hal ni warti ku ne ere nani bolo maga maga la doro bu nyama akoro bo de bi ko fe de muso ka hakato do ni mena ni yoro fo cew yana gunu la quoi bi ko fe na ko kungolo ba dimi afoko no gara ko foro de mamulo ko ay dara dalu la ja ko mno ke ibi asigi ki tega da kungolo la ibi fendo tutu kana fofo ni kila ba fo kaka yita na yi ba ko atara fajme ba ko tara yawe iba dala kun ka afehu nyemi fi na korle bo kele fo iba fengata e daji yere de bale kungolo kene ya ani itege wallahi ni kila ba ko tara mi aba ko nana tela o ta boto do do ya ibi do mina ku sondre ba ni nga ba ko bana abe ba ere de pe bi ko fe an ngana fayda nge kulenga fayda de na ko amangana doron gira la ko ke mbora idra fe do tara ni ko nyere masaka do de do na ni parce que ababu ke bi yezro abi ni to ka keti yezro ko ko masaka do ka me ko do na ni ko do nyana mo ka do ni ko ay fayda do fo en ko mu do ke na ya mais on yɛrɛ ti gɛrɛ muso la muso bi bana cɛ dɔw bolo fo ka taa muso sa hali ala k'i lafiya a tɛ se k'o muso bɛ ŋuna na so kɔnɔ ale bɛ arajo si la walima telefɔni tiktok an tɛ sabali muso ye wale den dɛ e yɛrɛ den bɛ muso bolo i den bɛ kasi la den tɛ se k'a fɔ ko a man kɛnɛ i bɛ cɛ dɔw mankan mɛn ko jɛnɛba den ta ka bɔ so kɔnɔ n ka kan ka sunɔgɔ kɛ dɛ take mani den ka sunɔgɔ dɛ muso bɛ den banabaatɔ ta k'o da a kɛrɛ la ka bɔ den e b'i ka sunɔgɔ kɛ mais o muso bananen ka gɛrɛ la k'i tɛgɛ maga o kunkolo la e ko k'i tɛgɛ t'o kɛ e ɲinana o min hakili jigin ko daminɛ waati mori si tɛ sigida la yan doma si tɛ i ma taa yɔrɔ min na i ye saraka bɛɛ bɔ yan baw ni sagaw denni nɔfɛ i ye sɛbɛn genge yan sirajuw la k'a don sɛfa kɔnɔ sanji y'i bugɔ sira ninnu kan yan a kɛra an bɛ ɲɛna yan orange money cira message cira a ye vokalini bɛɛ kɛ bi sisan n'i y'o dɛsɛlen de y'e bolo bi e mago t'o la n b'a tɔ ni to yen a lajɛ dɛ orange money tun bɛ ci fɔlɔ nka bi a kɛra baara ye dɛ hali dɔrɔmɛ 20 o t'a muso dɔw bolo
ala jere nan bɔra yen musow n'an fana bɔra yen an ka kira jogow lajɛ a tɛ fɔ muso si ma k'i seri cɛla i den ka se cɛ tɔw la bɛɛ ko ayidara a gundo ye basita ye ayidara denw bɛ ka fɔ a gundo ye an baw ye i yɛrɛ k'i jija o gundo dɔ ka y'i la cɛ ko kelen ko 7 den bɛ kɛ 0 ye numafɛn 0 numafɛn ta 0 ye 2 ye n'i ye kelen sɛbɛn ka 0 kɛ o y'a kɛlen ta ye o ko tɛ o ye 0 nafama ye 0 nafanta muso walahi muso n'a ma lajɛ muso waraba cɛ waraba den ye fu de ye aw n'a baw tɛ se ka ɲɔgɔn ye n'a ma cɛ mankutu tiɲɛ ka cɛ dɔgɔya aw ni a teriw tɛ se ka ɲɔgɔn ye n'a ma cɛ gundo fɔ an ka so gundo filɛ min bɛɛ da ka kare kɔnɔ sugu fiyɛ la u sigi mɛ nkɔyɔ kunna ne ka cɛ tɛ maa koyi e tɛ ne ka cɛ ye nɔ hali bi cɛbakɔrɔ fitiri wale koyi nkɔyɔ feerela de bɛ ka nin fɔ nkɔyɔ kunna an ka du gundo bon cɛ yɛrɛ sigi bɛ so kɔnɔ ye fugula jigin b'o kunkolo la nka bɛɛ tigɛ m'a la sigida la ala ni musonin in fɛ a don bɛ du bɛɛ kɔnɔ ka bɛɛ tigɛ a cɛ la ko karisa e cɛ taara min k'u taara wajulikɛyɔrɔ la ko a ka diinɛ ko tɛ kulonkɛ ko de ko t'i ka ci la e t'o dɔn ni cɛ in bɛ hali hinɛ kelen o tɛ cɛ in na wa muso dɔw ka mission yɛrɛ de ye ka denw gɔdɔ u faw ma ala denkun de e bolo yan denkun de ne bolo yan an fila tun bɛ ɲɔgɔn kan yan den ye dunan de ye ni den ko k'a mɔgɔ tɛ fa la baɲuman de b'a fɔ ni mɔgɔ t'i fa la ne jɛn'i n'i bolo fɛnw kɔ mɛ an ka musojuguw bɛ den gɛrɛ fa ko den ye dangaden ye bamuso bɛ den gɛrɛ ko n jigi da min kan k'i tɛ dangaden ye o den bɛ dilan gɛlɛya bɛ yan o bɛ t'u sigi u denw kɔrɔ dɛ ni den ko ko ma ko ba ye ne tɔɔrɔ bi dɛ n'o fɔra baɲuman ma n'i y'o fɔ n denkɛ nin kɔfɛ n b'i nɛ tigɛ ba y'i tɔɔrɔ bi mɛ non n'o fɔra dɔrɔn an ka fɛn ninnu bɛ sin k'a fɔ ten ko e tɛ cɛkɔrɔba in dɔn hinɛ kelen t'a la walayi ne furula san min na a bɛ n'o de fɔ a den ye sisan cɛkɔrɔba in ye ne furu san min ne garisɛgɛtigi ne kɔnɔma e la a ye ne bugɔ yan coup de poing ka ne bɔ ka bin da kelen in na yan ala ka hinɛ jɛnɛba la a kɛra jɛnɛba ɲɛna ala ka hinɛ kiyatu la a kɛra kiyatu ɲɛna ala ka hinɛ worokiya na ala ka hinɛ setu la ala ka hinɛ bakari tɛmɛ don a kɛra o ɲɛna ye ala ka hinɛ o la a tɛ kɛ ɲɛnama ɲɛna dɛ suw de bɛ jate a ye ne bɔ ka bin yan bilayi ne bɔlen ka bin yan ne ɲi bɛɛ kari la i ma ne ɲi ye a kari la pɔnbiye nana ne ta o don mobili nin piigu ka taa dɔgɔtɔrɔso la ko f'a ka e bɔ ne gala ka fɛ o don ne ɲi karila de ye i fa nɔ ye k'a sɔrɔ nkalon don fɛn cɛjugu a wolocogo de ye nin ye a cagajugu a bɛ fɛ k'o kala da cɛkɔrɔba kunna bon i tɛ nin fɔ den si ye k'o bɛ k'a fa fɛ o tuma denw bɛ mɔ sa u tɛ fa fɛ o la n'olu denw ye fɛn sɔrɔ dɔrɔn olu mɔgɔ si tɛ fa la ni denw ye fɛn sɔrɔ u b'u kɔ don fa ma u b'u ɲɛsin fa jumɛn baw ma sa i yɛrɛ b'i den wele ka dɛmɛ ɲini a fɛ bamuso b'a wele ko kana foyi kɛ a ye lamɛnni kɛ kelen kelen ko kana foyi kɛ ni denw taara tugan fɛ ni fa y'a wele ko mago bɛ wari la fa bɛna fɔ ba ye ko ko n ye n denkɛ wele k'a ka wari ci ma a ko a bɛna 1000 ci sini o yɔrɔ bɛɛ bamuso bɛ taa telefɔni ta ka taa sigi yɔrɔ fɛ yen ko n denkɛ ka numéro bɔ ka di yan dɛ a b'a wele ko kana foyi ci ba ma cɛkɔrɔba in tɛ foyi la fɛ muso ko a bɛ muso ko la bangeda sisan matɔrɔni don a bɛ k'o furu siri ye a bɛ wari bɛɛ tiɲɛ a la bon i tɛ nin fɔ den si ye n'o ma taa ba nɔfɛ bon n'i taara ba nɔfɛ dɔrɔn i n'i ba bɛɛ ye kelen ye muso a ye sabali a kana don denw ni faw cɛ o de la cɛ dɔ bɔra ne fɛ yen a ko ale den si t'a fɛ ko ale yɛrɛ bɛ ka a yɛrɛ ɲininka n'ale den ye denw nin ye n k'i denw don ko ne b'a ɲɛdɔn a ko a ɲɛ ye jumɛn ye n ko bɔn e tun ye mun baarakɛla ye a y'a ka baara fɔ n ko denw ka dépense tun bɛ kɛ cogo di e fɛ k'ale tun bɛ wari bɛɛ di muso ma ko muso bɛ denw ka dépense kɛ n k'o bɛ kɛ muso min na o t'e ka muso ye
muso sugu dɔ bɛ yen n'o muso suguni b'i bolo n bɛna suguni fɔ sisan n'o bɛ maa min bolo kana denw ka dépense d'a ma dɛ i bɛ denw ka dépense k'i yɛrɛ la denw n'i ye wari d'a ma ko ka denw ka dépense kɛ a yɛrɛ bɛ denw ka dépense kɛ n'a yɛrɛ tɔgɔ ye a b'e dogo o tuma don min ni e dɛsɛra a b'a fɔ denw ye ko se t'ale ye bi n'o tɛ k'aw fa in kɔni tɛ se ka foyi k'an ye kabi e wolola sabara sara ne b'a bɛɛ san e yɛrɛ t'a kalama i b'a fɔ ɔhɔ o tuma denw bɛ mɔni ni ba b'a bɛɛ k'an ye fa mɔgɔ t'an na a bɛ mɔn n'o ye o tuma denw b'o kɔ don fa la aa a ko nin ye tiɲɛ ye k'ale tun bɛ dépense bɛɛ di ba ma n ko bɔn n bɛna ɲɛ dɔ f'i ye sisan t'o kɛ o ɲɛw bɛ yen o mɛ o tɛ se ka fɔ jama la yan dɛ kɔfɛ an bɛ ɲɔgɔn ye an cɛ dama c'est-à-dire o ɲɛ ye min ye sisan n'i y'a ye k'i muso bɛ ka don i n'i denw cɛ dutigi n'i ye dɔɔnin sɔrɔ dɔrɔn na makila bɔ ka bin i ka du cɛmancɛ la i ka denmisɛnninw wele k'u ka na yan n'u nana a b'a fɔ k'an ka baroni kɛ a bɛ ziiri da ka baroniw kɛ ɲɔgɔn fɛ i b'u ɲininka ko sini tilela ko k'e tun b'a fɛ a ka kɛ na jumɛn ye dɔ b'a fɔ ko k'a kɛ kini zamɛ dɔ b'a fɔ ko k'a kɛ tigɛdɛgɛ bɛɛ b'i ta fɔ k'a nɛmu sisan ni wari ni min kun sisan sini ni mɔgɔ saba ye fɛn saba fɔ i b'i jija sini k'o saba bɛɛ kɛ ka wari bɔ ka d'u ma sisan e t'a d'a baw ma e min ko tigɛdɛgɛ dɛ tigɛdɛgɛ ka kɛ ɲɛ sini ni min ko zamɛ ka kɛ nin ye sini ni min ko basi ka kɛ nin ye sini o tuma i n'u ka o baro ni kuma bɛɛ dɛ u bɛna dɔn k'e b'u fɛ i mago b'u la i ka sira b'u la wa fɛn minnu bɛ ka kɛ u bɛna jigin o kɔnɔ sisan est-ce que ba t'a bɛɛ kɛ b'a ye n'o kɛra dɔrɔn ba bɛ bin parce que n'a kɛra ɲɔgɔn bi ye nin y'an ka fa di la mɔ bi kɔfɛ n'i bɛ min kɛ dɔrɔn u bɛ taa ka taa sugu la taa sabara san u ɲɛ dɛ n'i ko i tɛ taa ni denw ye sugu la taa sabara san n'u ye sabara san u b'a fɔ ko maa de y'a bɛɛ san o le ke maa hali ni maa y'a san maa de kan k'a fɔ ko a fa y'a san pour que ka fa kanu don denw na an ka ko bɛ kɛ tan de o la anw bɛ kira tɔgɔ da ka Seyidina Ali tɔgɔ da ka Umaru tɔgɔ da k'an denw kala u kanu na k'an karamɔgɔ Ayidara tɔgɔ da k'an denw kala u kanu na ka maabaw tɔgɔ da ni maa ɲumanw k'an denw kala u kanu na o tuma an yɛrɛ bɛ to ka na ni fɛnnin dɔw ye n k'i tɔgɔma ko ten hali n'a tɔgɔma salen don a bɛ mɔn ni a kanu ye a bɛ mɔn n'a kanu ye i bɛ na dɔrɔn ka na dɔrɔn a ko i tɔgɔma ko ka na nin d'i ma k'i k'i jija dɛ a tɔgɔma yɛrɛ salen don o tuma a bɛ mɔn ni min ye o de ye tɔgɔma mago b'ale la tɔgɔma ye maa ɲɛnama ye tɔgɔma kanu b'a la mɛ anw bɛ den tɔgɔ da mɔgɔ la k'a kɔ don o ma muso a y'a jija n'a bɔra yan a ka taa dɔ fara baaraw kan an k'an ɲɛsin cɛ bɛrɛ ma ani cɛladenw ma muso a bɛ examen na dɛ ni muso min ye min da cɛlabato la o de b'o da a ko k'a f'i ɲɛna ko mawuludu nana ka na bɛn sabati diɲɛ kɔnɔ terrorisme tɛ dɛ an ka diinɛ tɛ maafala ye mawuludukɛlaw tɛ maafalaw ye dansagolaw tɛ tiɲɛkɛlaw tɛ ala b'a fɔ wa ko k'a f'i ɲɛna ko mawuludukɛlaw tɛ faralikɛla ye diinɛ tɛ farali diinɛ ye bingali diinɛ tɛ janfa diinɛ tɛ ولد النبي محمد صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين الثاني عشر من ربيع الأول في عام الفيل. أشارة أقول كافينا أقول كريس صلى الله عليه وسلم على بعننا ندندوفه ربي الأول نويدهم بكالوي أكل تنفلا كابه سماغله سما كابه نبلا إيسا بانغلي سان كم دورو أنا بيولون فلا ما دوما ko kira bange kalo ye dɔ caman kalo ye nisɔndiya kalo fɛti kalo ɲagari kalo bamanan yɛrɛ de ye kalo in tɔgɔ da ko dɔnba k'a sɔrɔ u tɛ ala ko ɲɛdɔn nka u bɛ kira ko ɲɛdɔn kira bangeni ye hɛrɛ ye ko dɔnba kalo في عام الفيل في عام حرب الفيل فينا ko kira bangena arabil awal mina no ye dɔnba kalo ye kitabutigi de ko sisan ko ale bi ala wele ka dugawu kɛ ko ala ka barika don mɔgɔ la ko mɔgɔ min mana wuli k'i jɔ i sen fila kunna ko kira bangena o tuma an b'a ɲini aw fɛ an ka wuli k'an jɔ an sen kunna ko kira muhamadu bangena
Niko maulud iba fo nisoja ani munya Badara Aliou Sangare matuko nyenama lila donc kerani Muhammad alayhi salatu wasalam aka bangni ni soja donye aka korota ni soja donye minchila kana ke daven bela jelema here ni nema doje ani lahara Muhammad ibn Abdullah ko bangni ni donc ka Badara Aliou Sangare ka kumala kala barkada kala wale nyimando sisa an wulla ka an jo an se kuna wa an yi tagara nun fo ka an ze lamba doni mena dalu min naman nabi aka je kalala aw ma ando ko je de do wa amando ko dore kadanye me anyando che bangali la che minyambo jenela che minyanga tuode kanga ladri che mingara sababu basiki nana jena akale ko fa kan jogonya annado sele anyampango che minyanjogo gla ofle Nabiyu rahmati sadru ni mami ye hereke awye hali je mobili wali moto ni moyo di awma alakama nayo natoye ni moto ye abapa ko moto tiki nana o je moto gwanzaye o je mobili gwanzaye me kira minga kusa dani bela ni dave be na ya njogo gla o kira bangeni na nyampa amampa ko dode anyampa ko kira ya njogo gla sahibul jalala kabayatul islamia di alaga joma ka kunjeni bawu sanmai mun kene na kanisi Mali jamana ma ani na baga bela jirelema amba fako alaga sanchama ira amna kira alayhi salatu wasalam kanu kama Asayid Sheikh Sherifa Usman Boya ni anoro ni atanu kama Sheikh Badara Aliou Sangare noro kama soli ala nabi Nabi Ali wele Badara Aliou de kuma muribela Aliou Sangare Ali ngwala de yokie kike wajulu masa edunyana wala de yokie kike karamogo bayi demiseni na ma wala de yokie de ngomori to ubi mori